Ibi group ka Buildersi ale bɛ ka seko ni dɔnko jira Niger kaw fɛ ni nɔ ɲamɛ ni sanfɛ kalanso belebele dɔ jɔli ye Université Abdul Mumin de Ɲamɛ biriki fɔlɔ dali baaraw o kɛra kunungo CFA wari miliyari 36 o de kan ka don baara in ale dafɛ an bɛna perepere di aw ma bi kunnafoniyaw kan. Mouvement Mali Horizon 2035 o jɛkulu maaw olu ye u ka baaraw nun don sigida fɔlɔ la Bamakɔ o baara kofɔlen ninnu yɛrɛ bɛ tali kɛ fasodenw kalanni la fasoden ɲumanya baaraw la Isa Sise ale bɛ perepere di an ma o kunnafoniyaw kan bi kunnafoniyaw kɛnɛ kɔnɔ. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bɛ ka Advance TV de lajɛ ni waati in na a ye ko ɲuman kɛ anw sugandili la ka aw kunnafoniya a ye aw bisimila bi araba ale don kunnafoniyaw kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na kunnafoni daminɛla Université belebele dɔ o jɔli baaraw daminɛna Ɲamɛkaw fɛ yen nɔ Niger Université Abdul Mumini fɛn min kɔni ye CFA wari miliyari 36 ye o de kan ka don a baara o da fɛ ni dagabana kalanso in ale bɛ ka jɔ Ibi groupe ale ka baarabolo fɛ n'o ye Buildersi ye baara in yɛrɛ ale bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ka ban ka bɛn kalo 36 de ma ja ninnu na i b'a ye k'a fɔ ko ni université kofɔlɔ in ale bɛna jate dan kelenw fɛ farafinna biriki fɔlɔ dali baaraw o kɛra ɲɛnajɛ dɔ senfɛ min yɛrɛ la Niger Premier ministre ale tun bɛ kɛnɛ kan ni kɛnɛ in ɲɛmaya tun bɛ ale bolo n'o ye Mamani Lamine Zeyni ye Ibi groupe ɲɛmaaba yɛrɛ Ibrahima Jawara ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ k'an ye nin ja ninnu sɔrɔ an baara ɲɔgɔn olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ ka bɔ Niger. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jɛkulu belebele min bilala sen kan décembre kalo tile 27 tɛmɛlen na n'a bɛ fɔ ale ma ko Mouvement Mali Horizon 2035 n'ale bɛ politikimaw sigidalamaw ale ni association wɛrɛ maaw olu fara ɲɔgɔn kan olu jɛra ka u ka jɛkulu o baaraw nun don sigida fɔlɔ la Bamakɔ jɛkulu in baaraw yɛrɛ bɛ tali kɛ fasodenw olu kalanni la fasoden ɲumanya walew la i n'a fɔ yuruku kɛlɛli o ni a ɲɔgɔnna caman an ka kunnafoni ɲinina Isa Sise ale tun bɛ kɛnɛ kan a bɛ caman ɲɛfan ye. Ni don kɛrɛnkɛrɛnnen la jamakulu nisɔndiyalen de bɔra ka Mali Horizon 2035 ɲɛmɔgɔ kunbɛn ni tɔn min sigira yalasa ka bɛɛ fanga sinsin ka laɲini ye ka se ka yɛlɛma don Mali politiki la ni transition dɛmɛli ye. Cɛba 15 ani musobaw olu de farala ɲɔgɔn kan ka nin mouvement in créer nin y'a kalo kelen bibi in na tɔn 35 bɛɛ farala anw kan an bɛ Maliko de la o Maliko général d'armée Assimi Goïta a y'o de ɲini an fɛ commune 1 ka se a commune tɔw bɛɛ ma ni y'olu ka baara dayɛlɛ ye. Jamila Latif n'ale ye plateforme Mali Horizon ka lasigiden marabolo fɔlɔ kɔnɔ ale y'a jira k'a fɔ u hakilina ye ka se ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan yalasa ka jamana dilan kura ye. Les populations du premier sigida fɔlɔ maaw ye a yira k'a fɔ k'u sɔn bɛ an hakilinaw ma wa k'u labɛn bɛ an ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ baara ninnu yɛrɛ bɛ tali kɛ jamanadenw olu kalanni la bɛɛ fanga jamana yiriwali baaraw seko ni dɔnko tali ba la fo ka taa se yuruku ale kɛlɛli ma. Parti jɛkulu ni tɔn jɛkulu 15 de farala ɲɔgɔn kan ka se ka nin plateforme sigi sen kan wa u y'u ka danaya kuraya nin don. Lancement officiel an ka commune 1 arrondissement premier arrondissement lancement de kun kan ka kɛ bi donc nin plateforme in jɛkulu 15 de farala ɲɔgɔn kan minnu ye transition ka soutien ye an bɛɛ ka combat ye kelen an bɛɛ ka hakilina ye kelen bon n'a fɔra ko bɛɛ b'i ka kɛlɛ kɛ de côté o tɛ se ka résultat di positif quoi. N'u ka dɛmɛ transition yɔrɔ la Mali Horizon 2035 bɛ wele bila jamana kɔnɔden bɛɛ ma ka se ka Mali ka hɔrɔnya d'a ma u ka fɔ la ni ɲɛnajɛ ɲɔgɔn min na kɛ jamana fan bɛɛ don nataw la. An bɛ taa ni kunnafoniya ye halisa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Ogobanya ale tako 10nan baaraw olu kun cɛra kari dɔn fɛn min kɔni ye ɲinanta in senfɛ baara caman o waleyara seko ani dɔnko o kun kan fɛn min kɔni ye dɔgɔnɔw ka masque ye o bɔra nin ka jama o la nisɔndiya k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara kofɔlen ko kɔrɔ wɛrɛ b'a la dɔgɔnɔw olu bolo an ka kunnafoni ɲininaw olu tun bɛ a kɛnɛ kan Mamadu Jalo ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye a ko kan. Maa caman kɔni bɔra ka na nin ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka bɛnna ale ye n'o bɛ tali kɛ festival Ogobanya ale hukumu kɔnɔna la fɛn min ye sortie des masques ye n'ale ye kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ sigi walasa dɔgɔnɔw u ka dɔnko an'u ka seko ni k'u da kɛnɛ kan sogobɔ la hukumu kɔnɔ fɛn min ye festival dugutigi n'o ye Ogon ye ale kun bɛ nin kɛnɛ kɔnɔ ani fɛnɛ
maa minnu wulila walasa ni ka n'u ɲɛw damu seko ani dɔnkow la olu kɔni nimisi wasa sɔrɔ nin kɛnɛ kofɔlen kan. Masigi dɔgɔ ale kɔni ye fɛn ye u bɛ dɔnsenw kɛ ka yirali kɛ o waleya ninnu na dɔnniya ale yɛrɛ kɔnɔna la ka se ka fɛn min ye an ka seko ani dɔnko ni k'o yira cogoya wɛrɛw la. Nin kɛnɛ kofɔlen kɔnɔ tasibila kɛra ka ɲɛsin maa ma minnu kɛra sababu ye ka AES ni ka ale hakilinaw nun don ani fɛnɛ ka laɲini kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye Mali a dɔnko n'a seko olu bɛ se ka tila ani AES jamanaw ɲɔgɔn cɛ min bɛ jamana ninnu yɛrɛ ka kelenbaciya ni ko o kofɔ. Masigi dɔgɔn ale ye fɛn kanunenba ye kɛrɛnkɛrɛnniyara maa minnu n'olu bɛ jamana wɛrɛw kan u b'a ye k'a fɔ Mali seko a n'a dɔnko a kɔnɔ ka don kosɛbɛ wa a dan tɛ dɔn ani dɔnkilida ye fɛn min ye suyako fo ka taa se a n'a ɲɔgɔnna camanw ma olu kɔni olu dara kɛnɛ kan min bɛ maaw hakili lajigi an ka maakɔrɔw olu ye sira minnu ta walasa seko ni dɔnko ale bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali ni k'ale yanga diɲɛ gun kan ka da kan sodɔn yiridɔn yɛrɛdɔn o de ɲɔgɔn tɛ. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ association Ayibawuro Rasul olu ye wajulu belebele dɔ bila sen kan yaasa ka se ka alabato camanw kɛ ni ka tasibila kɛ Kalif Ali Ibn Talib Abi Talib ye fɛrɛ fana kun don ni jɛkulu in m'aw bolo ni ka se ka u ka kulu o biro kura bila sen kan. Mamadu Jalo ale bɛ ɲɛfɔ k'an ye kokura. La ilaha illallah. Ali Ibn Abu Talib ale ye maaba ye silamɛya diinɛ kɔnɔna la min jɔyɔrɔ bonyara kosɛbɛ an ka diinɛ ale sabatili la. Kira alayhi salam balimakɛ don ka fara kan a burankɛ fɛnɛ don. Ale ka bangeli ye koba ye silamɛw bolo o kumu kɔnɔ Ahibawur Rasul maw sigida 6nan kɔnɔna la olu ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen na ɲɛnamaya n'o bɛ bɛn Arajaba kalo ale tile 13 ma. O kumu kɔnɔ u ye wajuru dɔw boloda walasa ka hakili jigin kɛ nin cɛba in a ka waleyaw la an ka diinɛ kɔnɔ. Alakira ye maa ye min bɛ wale ɲuman dɔn. Seydina Ali fa o ɲana alakira ma k'a lamɔ fo ka kira di a ma. Kira dira a ma fana a y'a kɔlɔsi a seko damayira la fo ka taa saya s'a ma. Yan'a fatuli cɛ Seydina Ali sɔrɔlen kira y'a laɲini a fa fɛ a ye ɲumanya min k'ale ye a ka se ka dɔ sara o la yan. Donc a y'a ɲini a ka Seydina Ali d'a ma. Donc alakira de ye Seydina Ali lamɔ. Ali lamɔna alakira ka so nabiɲumanya so kɔnɔ. A tilala ka denmusoba Fatimatu Zahara a tilala k'o di Seydina Ali ma k'o kɛ. Donc Ali kɛra dɔgɔnin ye a kɛra a ka kalanden ye a kɛra a buran ye. O Seydina Ali alakira ko sallallahu alaihi wasallam k'ale ye dɔɔni duguba ye ko dɔɔni dondaba k'o ye Seydina Ali ye. Seydina Ali ala dɔnna tun don. Seydina Ali alakira kanuba tun don. Seydina Ali ma barikaman tun don. Nin kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnlen kɛra sababu ye walasa Ahibawur Rasul maw u ka se k'u ka tɔn sigi sigida ale 6nan kɔnɔna la cogo min na fɛn min ye u ka laɲiniw olu bɛ se ka sabati diinɛ ale sira kan. Alhamdulillah Ayibawur Rasul sera commune 6 la. Ayibawur Rasul tun bɛ yan an ka membres caman bɛ yan mais bɛɛ b'i ka yɔrɔ la. Donc y'a laɲini k'a fɔ Ayibawur Rasul ka fara ɲɔgɔn kan ka bureau ba sigi commune 6 bɛɛ tɔgɔ la. O bureau ba sigili o lancement de bɛ yen bi. Donc a kɛra ka bɛn Seydina Ali ka bangeli waati ma n'o kɛra Arajaba kalo tile 13. Fɛn min ye an ka diinɛ maa caman olu kun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kɔnɔ u ye hakili jiginw kɛ ani ka bilasirali kɛ ka ɲɛsin silamɛw ma walasa u se ka misaliya ta nin cɛba in a ka tagabolow la diinɛ sira kan ani fɛnɛ ka se ka baara kɛ n'o ye cogo min na an ka silamɛya diinɛ a bɛ se ka yanga. Parce que sunkalo faridayara sunkalo mangolo tile 2 de. Bi ɲɔgɔn dunya dɔ de fɛ sunkalo faridayara. Ala ka danni kɔnɔ cɛ kelen de dafara sa. Cɛ kelen de dafara. Kamilun iklilun mudassirun muzammilun. Fatima ta fa. N'ale kunnafoni kuncɛla championnat de ligue 2 Mali bɛti ale tile 3nan baraw okumu kɔnɔna la match jijalenba dɔ kun bɛ sen na COB ale ni AS ɲɔmi olu ni ɲɔgɔn cɛ nin kulu fila k'u si ma se si la k'a labanna filanin bi la fu ani fu Kajatu Bagayɔkɔ ale tun bɛ kɛnɛ kan an ka ɲɛmaa ka sɔrɔtaw la.
anga wano ka kene fitini dolantan ko gunga no championnat Ligue de Mali bete sa aboko sabana dolantan hokmu ngono bakurba fula no pool ay club olympique de Bamako na lere jigna dede la nyine alini AS nyomi ngun kodale no nyona nolu yella dede la na jatimne ke amba ka foko ni ton fla be sigida sabane ore kera sababu ka dolantan gele ko sebe nan ko amako derby wala tago folo wakati la utena ko ba ke nyona ameta sengela febra ni fulani be fu ani fu tago fulana wulga jobe buyan dolantan jakul fla be fe bagabagalu be ke ore la dolantan jakul fla be na wulga joge ka bagabagalu ke kanyishi nyoma nga wakati do la chil yara lo sente ja jodala wakati munanu sinda jara jodala fene amba ka foko chil ko la shibo fene u jojorala ko dolon bla kenema to so rabe kunchano jabi fulani bila fu ani fu on a des regrets sincèrement dit le match qu'on fait match là la c'est la avec un moyen original avec Edu ni toujours côté la c'est la personne organisée parce que pendant la motivation c'est ça les motivations qui est de ça va pas il faut le mot mais j'ai pendant la envie de c'est ça il faut avoir uniforme donc pour les gars c'est l'objectif de ça fikam wardo de feno de plan njabi mega sababu kan dolantan jakulu ke ka flani bi ke ko courage net flat menen ko wa amba jiga ka fogoduna na tawla una nyada kuraira maula chogom na bisugu kala inu sabati an sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la kunnafoni nasira la o de nin ye aw ni ce aw ka danaya la a ye to Advance TV filɛli la wasa b'aw ye jabarani ko la sanganya damadɔni ne wulila nasarakan kunnafoniyaw o bɛna lase aw ma bi su in na Modibo Kane Sidibe fɛ ala ka Mali lakana